anemifomabakalnaoonabe oyeko ni yagoya naye dimio dimi bo moɔla nimisaba oonailamaoaninnie adamad moo ite seka igayekobe kelediya ninknyaaiteaijae

en tant ke tele mun ka kan a ka kan an ga euh, famu ko maliɛ an bebe fanibala pourquoi nan tɛ fanibala anbɛbe jamana kɔnina donc nanbɛbe jamana na seke doka hɛra bɛ do ka vi contribui 'à dire do, do mana hɛra kree o bekɛ ka do ka hɛra contribui ala na ya sɔrɔ autɛ fanibala bedarapo leanbe jamana kelen kono donc en tant que tel aga kan anga vraiment yogon ngaya muñu c' dire an ga son doma ko an kan ka vi an desele ko dowula an gansn dese kanqu angn ga vi ni deseye an gan ko accepte quoi pacee Euh, nafa kelen min be ninna bi kaaraa bla kasafa kele minblabi seke arasta jugu be sulase dɔrɔn sinon nayata matematiki la sanifeke ka mali ka faga arabes ka mali yɛrɛ n gnralnglbalfarc paee fenkele kɔni ye tiɛyerakofnkleye tiɛye arasta ɲɔgɔn kadɔgɔ

ayɔgɔn ka dɔgɔ farafina dayye parceqe maa faa te farafina de kuma krta tei de mai aka dɔgɔ de qua 'es êt million pour uu milio pour u ou u milliad pour 1n farafinna qui parceqe mogɔ mi be son kaa ka, ka tan kaa ni a dambe a ka fen be cdie a, a ka valero valer ba yɛrɛla

Arastako est division naturelle des deux. C'est-à-dire que pour le monde de vie qui permet qui position garder Arastako là. Ni bera sta c'est que Mali est e mi hakesso à 100%. C'est clair et net. Ni tarastafé dou, c'est que Mali kono e confort de la et bolo ko Arastako mena au confort wuli ka boy. Ni a une vision flottante bien et Mali kono bi Arastako là. mais sta fait Arastako fait comment indi parce que déjà Arastako politique politicien. Donc mba fenta fait bien eninde kono parce que abara kelé minke kele nin de kele ee eh, kele kɔrɔ fara bɛ yen de mɔgɔw faralen don mɔgɔw tilalen don kele nin kɔrɔ de kama parce que ni kele ɲana a bɛ min tiɲa ee e mɔgɔ min bɛ hɛra la bi olu b'a ka o defan ni kele ɲana.

donc c'est comme ça quoi en fait voilà c'est une question d'opinion. donc ni opinion y a forme quoi la bande qui dit mal là donc il est on la opinion y a forme quoi qui donc il a position il va il la position gardée donc c'est comme ça bon on va nous et le slogan flanant et réseaux sociaux quand ou rien bon slogan il m'a formé

Ayeram moube minubidogo dogo mo e mali to ko ka ou na ni ayeram moube milubi minubidogo mali kanu nou ko fe ni ayeram moube minubidogo arasta ko fe kou ni ayeram moube minubidogo dogo revolution ko fe kou ni donc y que, en général, en général, il y a toujours ces gens parmi nous c'est-à-dire même trois tiers ma bo ala flo parce que nié mariens jati en général iba e ka foko

Raison pour laquelle, nous n'ai pas que l'arrestation du candidat 2018 est un peu trop fausse. Mais ce n'est qu'une opinion personnelle, et je dis avec l'analyse um, euh, accompagnée. Parce que Malien, il a dit que c'est trop dommage qu'il y ait qu qu un gouvernement composé, qu'il y ait un débat la DRIE. il y a des gens qui ont la DRIE, mais il y a 30% qui ont un débat de la DRIE, mais il y a des gens qui ont de la DRIE.

maia rasita ye kuma min fo hali naa ya sɔro a don a kan tun tɛ e baba kaara kamara ma de mais kuma mais... ni nana yelen e yɛrɛ kan kua parce i befɛ ka munfa ye sisa ko e donna séedéri kono i y' a ye seederi maɲi i bɔra mais baba kamara jalakiyorɔ min be la o ye k' fo ko pour ka a ye girinaka do sederi kɔnɔ i ma a analisé k'a dɔn folɔ sederi ye mu i yani i ka don e pour

voilà sinon il y a ces c'est normal et qui pour des a il y a il y a, une, il y a toujours des malentendus il y a toujours des choses qui ne va pas hein? c'est à dire et rien n'est parfait, quoi en fait voilà nul n'est pas fait et rien n'est parfait.